An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ, professeur Ousmane Eric Diakité. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛ na, janvier kalo tile 9, ka taa bila karidon na, janvier kalo tile 15. Dolo jate la, fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 24 dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma, ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 2 la. Doloba fila nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ni o ye kidin ti ale ni san ti, n'o ye scorpion mɔgɔw ka dolo ale ni capricorne mɔgɔw ka dolo. O doloba fila nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔ la kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa, ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier ni sodenw, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ bɛnkan siraw, olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma. Layidu siraw, olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka wuli ka jɔ ani ci kun b'aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka se ka wuli k'aw cɛsiri olu kama. A ka ca la, yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don. Nin dɔgɔkun in ti dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma, fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ka ko tiɲɛbagaw ye. N'o tɛ, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, aw lamɛnnen don. A ka ca la, dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw ka laɲiniw, olu bɛ se ka na sara aw ye. Garisɛgɛ siraw, olu ka olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma taureau, garisɛgɛso denw, funteni kalo fɔlɔ denw, taureau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, sumayaw, olu fanga ka bon aw ka ko kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw mana ko ta ni teliya ye cogo o cogo, aw mago bɛ laɲini min na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, ko sumaya bɛ se ka don olu la, aw bɛ se ka aw jigi da olu kan fɔ wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka juguyaw, olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ, kamasɔrɔ juguyaw caman, olu ɲɛsinnen don aw ma, aw kɛrɛfɛ mɔgɔw, fo ka taa se aw yɛrɛ sigiɲɔgɔnw ma. Aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Juguya minnu bɛna ta ka aw sɛgɛrɛ, a bɛɛ lajɛlen ye aw yɛrɛ dɔnbagaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sumaya walew, olu fanga ka bon. Garisɛgɛ siraw, olu ka suma ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 20 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma gémeaux, badu denw, funteni kalo sabanan de, gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw ka hakiliw sigi, aw kana se ka teliya, aw kana kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ ka kow tiɲɛ, kamasɔrɔ dusu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila ko caman na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ye dusu ta, n'aw ye kow ta ni dusu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko tiɲɛ aw bolo. Marisi, ale bɛ a ɲɛ jugu kan aw ka so kɔnɔ k'a daminɛ nin semaine bɛɛ lajɛlen na. Marisi b'a a ɲɛ jugu kan aw ka so kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ aw dusu fagalen don. Ɔ wa, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. N'o tɛ, ni aw fariyala dɔrɔn, i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don a la. O kelen de b'a yira k'a fɔ ni aw y'aw dusu faga, aw bɛ laɲini min nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se k'olu sɔrɔ. Ɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw, aw bɛ se ka olu sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Kunkolo yanfanw, aw k'aw kɔlɔsi olu la. Kunkolodimiw ale ni ɲɛnaminiw, olu bɛ se ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma cancer, samiya kalo fɔlɔ denw, cancer, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Banamini, o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Siraw jɛlen tɛ, layidukanw, olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw mana wulikajɔ fɛn fɛn ta, i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. Aw ka aw kɔlɔsi, n'o tɛ aw ka ko fitinin, o bɛ se ka taa ka aw bolo dan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, i n'a fɔ mankanw, olu bɛ se ka taa ka aw bolo dan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka kan aw ka se ka aw basigi, ka se k'aw ta kɛ lamɛnni ye. O de bɛ se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw kan nɔgɔya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ, nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Garisɛgɛ siraw, olu jɛlen tɛ. Wa fariganw, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka aw segin n'o ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 22 la ka na bila août kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, samiya kalo filanan denw, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw, olu basigilen don aw bolo dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw. A b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw de ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw k'aw ka ko sɛbɛw kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma, aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Lune, ni ale ye n'ale ye hinɛ dolo ye, kalo ale b'a a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ lundi ale ni mardi, ale b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ. O de bɛ an ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun daminɛw, olu de barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se, aw k'aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'a sabati ka bɛn lundi ni mardi ma, aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ale la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Aw lamɛnnen don wa aw fɛlen don dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 24 na ka na bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, samiya kalo sabanan denw, vierge, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ bɛnkanw tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, ko aw ka se ka wuli k'a ka bɛnkanw siraw k'olu tagama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ dɔgɔkun bɛ taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma yɔrɔ min na, aw bɛ se ka wasaw ani nisɔndiyaw sɔrɔ. Mɔgɔw na se ka hinɛ aw la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw, ni o bɛ mercredi ale ni jeudi. Kalo ale b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ mercredi ale ni jeudi. Donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw na se ka hinɛ aw la nin wagati in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fana fo aw ka aw dusu faga fana ka se ka mɔgɔw lamɛn. Wasa caman ani garisigɛw ani cadeau, olu bɛ se ka kɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw. Nka i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, olu ka girin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw k'aw ka ko sɛbɛw bɛɛ lajɛlen bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la. Hakilina ɲuman minnu bɛ aw bolo, ni aw ye olu ta dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun camancɛ ma, a bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 la ka na bila ɔktɔburu kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, muso denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ mankan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, halisa aw k'aw kɔlɔsi, aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ futinɛwalew, olu talen don ka aw sɛgɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛ. Ko tɛmɛna aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun daminɛ ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Binkanni walew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ sira caman fɛ. Aw kumakanw, olu bɛ se ka kɛ tasuma ye ka se aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma. Aw fɛlen tɛ. O b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ mercredi ka taa se jeudi ma, kalo ale b'a a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔna na. Donc o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ vendredi ani samedi, n'o ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye, aw ka hakili to aw yɛrɛ la. O b'a yira k'a fɔ ni aw ma s'aw ka kumaw kɛcogo la, aw ka ko ɲɛtɔ, aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 22 la ka na bila novanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, kawula kalo filanan denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dusukasiw ani kibaruya nafantanw, olu de ɲɛsinnen don aw ma. Aw ka kibaruya siraw, olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka aw muɲu ka aw sabali, kamasɔrɔ aw mago bɛ wasa min na, aw mago bɛ kunkɔrɔta min na kabi don tɛmɛnenw na, ni aw bɛ ka olu kɔnɔ, o jigiya siraw, olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka na fiɲɛbɔda sɔrɔ, kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nka yɛlɛma kuraw, a bɛna se ka olu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. N'o tɛ, dɔgɔkun daminɛw kɔnɔna fo ka taa se a camancɛ ma, bɛnkan siraw, olu tɛna sabati. O bɛ muɲu ani sabali kofɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novanburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, sagittaire, kawula kalo sabanan denw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, banamini o fanga ka bon aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka se ka aw muɲu ka aw sabali. Jigiya siraw, olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisigɛ siraw, olu lagosilen don ka se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, bɔtaw ale ni yɛrɛkɛliw, olu fanga ka bon aw bolo. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se ka na nimisa aw ka waleya kɛlen dɔw la, waleya minnu ni aw yɛrɛ y'a kɛ, o nimisa bɛ se ka na don aw la. O b'a yira k'a fɔ yanni o nimisa ka na don aw la, aw ka se ka aw hakili sigi, ka se ka miiri ka kow ta ni hakili ye. A bɛ wasa min ɲini na, Miiriya ye miiriya jugu in, o bɛna tɛmɛ aw kunna dɔgɔkun kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko o ko kɛ, fo aw ka se ka aw miiri ka ɲɛ, n'o tɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, aw bɛ se ka nimisaba de sɔrɔ. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masaso denw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, Capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bɛnkan siraw, olu jidilen don ka ɲɛsin aw ma. Kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman kan, wasaw ale ni kunkɔrɔtaw. Aw ka aladeliw, olu bɛ se ka fangaw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se ko aw yɛrɛ ka kɛ aw yɛrɛ ka karamɔgɔw ye, ka se ka ala deli aw yɛrɛ, sarakaw ani ala deliw, olu barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Laɲini minnu ni aw b'a kɛ, ko aw k'a kɛ nin wagati in kɔnɔna na, ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ba dara ale ka so, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ garisigɛw, olu siraw ka ɲi ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisigɛ minnu ni olu bɛ tali kɛ wagati jan garisigɛw kan, ni aw jigi dalen don a kan, ni aw dɛsɛlen don k'a sɔrɔ, ko aw bɛ se ka aw bolo mana bɔ olu nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ sumaya walew, olu fanga ka bon. Aw ka laɲiniw, olu bɛ se ka sabati fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Saturne, ale b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ. A b'a yira k'a fɔ aw bonyanen don kosɛbɛ. Dɔgɔyama min ni aw y'a sɔrɔ, fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛbakun na. A b'a yira k'a fɔ aw ka kow kɛ ni hakili ye, aw ka kow ta ni hakili ye, ni an b'a fɔ o ma ko responsabilité ka ka aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de bɛ aw dɛmɛ, kamasɔrɔ mɔgɔw bɛna aw masaya minɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka ni aw kɛra sababu ye ka se ka kɛ mɔgɔ nasugu dɔw ye, i b'a ye aw ka o siraw, olu bɛ tiɲɛ. Mɔgɔw bɛ se ka aw lagosi sira caman fɛ, n'o tɛ aw bonyanen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nka garisigɛ siraw, olu ka girin ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson, juguso denw, fo nɛnɛ kalo sabanan denw, Poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw dalakanw, olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw ka ko kɛ cogo la, kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka kumakan bɛna kɛ sababu ye k'aw ka jigiya siraw k'olu laboli. Aw dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye fana, garisigɛ min ni aw kan k'a sɔrɔ, o garisigɛ bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira aw ka se ka lamɛnni de caya nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni kuma ye. Kuma tɛ aw ka ko ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛna se mɔgɔ minnu ma k'aw jigi sɛmɛ olu la, olu tɛ aw nin ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila fili caman kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. A b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye. N'aw y'aw jigi da mɔgɔ kan, olu bɛna hakilina min d'aw ma, o hakilina ninnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bila fili wɛrɛw kɔnɔ. Aw ka aw basigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. A ka ca la, aw bɛ jateminɛ minnu kɛ, o jateminɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka barika don aw ka dɔgɔkun kibaruya la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni ne tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ka se ka aw ladɔnniya halisa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛna, janvier kalo tile 9 ka taa bila janvier kalo tile 15 la, a b'a yira k'a fɔ halisa an bɛ mɔgɔw ka san kibaruyaw kan. Minnu mago b'a la halisa k'u ka san kibaruyaw dɔn, ɔ, i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na, an bɛ kuma ni san k'a daminɛ san kalo bɛɛ, k'a daminɛ janvier la ka taa bila fo décembre la, ka tila k'a daminɛ janvier la, don o don b'a kɔnɔ, ka tila k'a don bɛɛ lajɛlen ta, don dumanw, don gomanw, ka se ka olu bɛɛ lajɛlen walawala, k'olu tɔmɔ, k'olu fɔ aw ye, don minnu na n'a kan k'a ka ko sɛbɛnw kɛ ka bɛn a dɔw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, safinɛw fana dilanlen don ni san sababu jugu ka se ka i kisi a ma. Safinɛw fana dilanlen don sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen n'a ka safinɛw, a bɛɛ lajɛlen dilanlen don. Ni mɔgɔ min mago bɛ o la fana, i bɛ se k'an wele. A bɛ sɔrɔ cogoya min na, an b'o da i tulo kan. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in basigi k'a k'an sago ye. Ala ka san kura in diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.